Baba Hamakan iye kadiye kabo dili sariya bunyali o kalfalen bi ma an be domina iko bi an bi fɛ ka dɔn furusa o be mun de kofɔ ani furusa yɛrɛ ale nana cogoya di alisilamiya diinɛ kɔnɔna na. Islamiya kɔnɔ furusa nana furu ɲɔgɔn fila de organiser dimaya kɔnɔ mun na sani islamiya kana furusa dan tun t'a la i be se ka muso furu fo a ka surunya ka bɔ a ka sigi la dɔrɔn i b'a furu tugun donc muso be to o cogo la ka sɔrɔ bɛnbaliya bɛn fɛn bɛɛ bɛn ɔ silamɛya nana ka furusa kɛ fila ye ala ko atalaku marratan ko furusa ye fila de o kɔfɛ pour que aw ka hakili sɔrɔ ka dɔn ko furusa min b'a la ka jugu o de y'a kɛ ala y'a kɛ fila de ye donc i bɛ furusa fo ka se siɲɛ fila sisan ko n'a sera siɲɛ fila walima i y'a mara ka ɲa walima i y'a furusa. O la alisilamiya yɛrɛ kɔnɔna na waleya jumɛnw de bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka furusa furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ni furu condition bɛɛ dafara n'o ye furu nafolo dira responsable sɔrɔla muso in ma min bɛ jɔ a ka responsabilité kɔrɔ furu in kɔnɔna na ani jɛn kɛra kan nafolo fɔra o de furu tabatilen de donc furusa bɛ se ka kɛ o de kɔfɛ furusa bɛ se ka sɔrɔ ni silamɛya la ɲɛ damadɔ la a ɲɛ damadɔ a bɛ taa ɲɛ 15 jate la mais a bɛɛ lajɛlen taa ka segin bɛ kɛ fɛn kelen ye o ye ɲɔgɔn tɔɲɔ de ye sariya bɛ sɔn ka furusa ɲɔgɔn tɔɲɔ la ni muso tɔɲɔra sariya bɛ furusa. Yala furusa ale dagalen don bɛɛ lajɛlen na furuso kɔnɔna na wa cɛ ani muso. Furusa yɛrɛ a bɛ cɛ de bolo diinɛ sira la donc cɛ kɔni n'a y'a ye muso bɛ cogo min na a ma lahaliya min na cɛ bɛ se ka furusa mais muso fo a ka jira sariya la donc ni sariya y'a ye tɔɔrɔ bɛ muso la sariya bɛ furu in bin ka bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ donc ko séparer. An bɛ don min na i ko bi n'i ye anw yɛrɛ bi tile lajɛ i b'a ye k'a fɔ san o san furu min bɛ siri a ka ca kosɛbɛ nka ni san bɛ yɛlɛma yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ furu tila bɛɛ lajɛlen sara mun de bɛ na ni o waleya ninnu ye. Mɔgɔ tɛ sabali tugun sabali tɛ mɔgɔw la tugun o ye kelen ye nataw ka ca mɔgɔw la o ye fila ye bɛɛ b'a fɔ a tɛ tɔɔrɔ o bɛɛ bɛ sabali sira la o de ye furusaw caya sisan kosɛbɛ kosɛbɛ furu yɛrɛ bonya mɔgɔ de t'a dɔn parce que furu yɛrɛ kɛra min kama ɲɔgɔn bonya wala hunna misli lazi alayhinna cɛ ka muso bonya muso fana ka cɛ bonya ala ya furu kɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ aw ka hinɛ ɲɔgɔn ma aw ka ɲɔgɔn bonya n'o tɛ yen dɔrɔn furu tɛ se ka mɛn siri la. Imam Baba Hamakan yala kɔlɔlɔ bɛ furusa la wa ni furu yɛrɛ fana sara a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka se furu sabaw ma. Kɔlɔlɔ bɛ furusa la cɛ min ya furusa kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ muso fana min furusara kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ mun na parce que cɛ min ya furusa ni ala ma dɛmɛ a ka furuli bɛ gɛlɛya parce que mɔgɔ b'a jate ko furusa ala de don walima a yɛrɛ hakili ka bɔ ka ɲɛsin muso in ma tugun ka sɔrɔ sitoro tar ka sɔrɔ a waati tɛmɛna o muso fana n'a furu bɛ to ka sa n'a furu sara cɛ wɛrɛ min ya furu hali n'a ye fɛn min kɛ cɛ bɛ se ka fɔ ko n'i y'a ye a furu sara furu fɔlɔ la i b'a sɔrɔ ale nɔ don. Yala furusaba maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ den sɔrɔla furu kɔnɔna na yala gɛlɛya jumɛn bɛ se ka lase denw yɛrɛ fana ma furusa in hukumu kɔnɔna na. Denw fana kɔlɔlɔ bɛ se k'u sɔrɔ mun na sika t'a la ni denw bangebaa fila u tɛ ɲɔgɔn kan a bɛ jouer denw kan a bɛ jouer denw ka hakili la a bɛ jouer den ka ɲɛnamaya la o de y'a kɛ kɔlɔlɔ caman de bɛ furusa la o de y'a kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ala ye fɛn min daga ka tila ka kɔniya o ye furusa de furusa man di diinɛ ye donc a bɛ se ka kɛ hali furu ɲɔgɔn fila aw ka denbayaw yɛrɛ furusa kama adamadenya bɛ se ka ɲɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Walasa Imam Baba Hamakan walasa furu bɛ se ka matarafa ni ka furu bonya dɔ bɛ se ka bɔ furusa la cogoya min na an ka sigidaw kɔnɔna na furuɲɔgɔnmaw kan ka taabolo jumɛnw de ta. An kɔni bɛ min fɔ n'i b'a fɛ dɔw ka bɔ furusa la o ye fo fɛn fila an k'o tabati fɔlɔ fɛn fɔlɔ o ye sani ka don furu la fana i ka jogotigi sugandi mun bɛ furu yɛrɛ bonya dɔn min bɛ furu yɛrɛ danbe dɔn i ko sugandi parce que bi n'an y'a lajɛ maa caman bɛ furu ten dɔrɔn donc u tɛ sugandili kɛ a ka di ɲɛ dɔrɔn y'a furu ka sɔrɔ u ma sugandili kɛ i ka jogotigi sugandi fɔlɔ parce que alakira sallallahu alaihi wasallam y'o de fɔ ko muso bɛ se ka furu a nafolo kama a bɛ se ka furu a danbe kama a bɛ se ka furu a ka baarada kama mais muso i bɛ diinɛtigi de sugandi donc diinɛtigi de bɛ se ka diinɛ bonya o de bɛ se ka furu bonya a b'a dɔn furu ye diinɛ dɔ ye. O la walasa furu bɛ se ka mɛn si la cogoya min na bangebaaw olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye furu kɔnɔna na sabula n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ bangebaa caman bɛ denw di furu la nka o y'a bannen foyi wɛrɛ ti a kɔfɛ. Bangebaaw yɛrɛ sisan u ti furu yɛrɛ barikama yɔrɔ fɔ furu mɔgɔw ye maana cɛw ani muso bɛɛ u t'u ladi u ti foyi f'u ye u b'u to yen dɔrɔn donc u bɛ dɔn furu la ten u ti furu yɛrɛ bonya dɔn u ti furu yɛrɛ minɛ cogo dɔn olu fɛn fila n'o kɔni tabatira o bɛ dɔ bɔ furusa la ni ala sɔnna inshallah. Nin tun ye Elhaji Baba Hamakan ka bɔ Dili kiriko o kalifalen b'ale ma an bɛ don min na ko bi an tun sera a ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ furusako kan diinɛ hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ɲɛna aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ Modibo Keyita VOA Banbara ka bɔ Nara.